N bɛ n denkɛ Buba Fane fo k'a bonya barika la, k'a bonya bonya barika la. Taara carte 2 di yan. A ka soirée nin kɛra Babɛnba la, a n'a ka balontan. A wagati la y'a sɔrɔ pali bɛ n na, n ma se ka taa. Mais président Kasoke taara. Buba Fane, an b'i dɔn ni nin de ye koyi. N'i ma bɔ politicien ninnu kɔ, ŋɔmiw de don quoi. An b'i fo i ka fasojɔ la. Minnu fana nana, u taara 1 million di Gabriel Touré la. Nin ye fasojɔ dɔ ye. Buba Fane b'i fo k'i ka famille bɛɛ fo. Ala k'an to ɲɔgɔn ye. Ni maaw tɛ ɲɔgɔn ye, dɔ tɛ fisa dɔ ye. Ne ma Alpha Yaya ye, ne fa m'a ye. Alpha Yaya décédera le 10 octobre 1912. Ne ka cɛkɔrɔba ye 1920. Donc n ka cɛkɔrɔba ma ye. Mais a tɔgɔ bɛ kan ka fɔ kɛwale ni jiko. Nɛɛma dɔ sɔrɔ. Ni o kɛlɛ bɛ yɔrɔ jumɛn? Docteur Amadou Mayiga, i ka foli bɛ yan. A barika n ba kanuni na. Dani belebeleba, Alhaji Dani belebeleba, Waliju Dani, n b'i fo k'i waleɲuman dɔn. Maa min dakuru ɲɛ kelen, a ka fisa 100 000 000 ye. Dani belebeleba, i ka foli bɛ yan. An ka présidente Nasira Sako, i ka foli bɛ yan. Jason Jess, i ka foli bɛ yan. Mon ami Ras Balayira, kamalenkɔrɔ 100 000 ni tila, i ka foli bɛ yan. Mamadou Le Sall, i ka foli bɛ yan. Gandhi Mania, aw ka foli bɛ yan. Ismaël Samake, le grand combattant des causes justes, Kalabangoro, mon ami, i ka foli bɛ yan. Ne yɛrɛ dakawuli teri fila ni tɔɲɔgɔn, Vieux Sidibe, i ka foli bɛ yan. Seku Mayiga, aw ka foli bɛ yan. Laji Keyita, an ka taa, an ka taa. Korokiya don dɔ la a bɛ jɔ. Mais ɲuman bɛ continuer ka fɔ e ma ye. Alpha Yaya fasa bɛ dala jeliw fɛ yan. Alpha Yaya sara sisan, a ka taa san 100 ni kɔ ye o. Mun na? Kɛwale ni jugu. Fɛn fɛn bɛ fɔla jamana in na, a bɛɛ kalon. Touré, Club des Amis soutient Imam Dicko. Mali kɛlɛ tɛ yen dɛ. I poussé, n fana ka ma don n k'a dun. Parce que jamana bɛɛ filɛ. An den rescapé polisiw ko k'u bɛ bɔ bi 14 heures. K'u bɛ assemblée générale kɛ. Nɛgɛni mɛnna sen na. Asimi sɔnna. Sogɛl yɛrɛ ko a b'a kɛ, hali bi a ma se ka kɛ. Mun bɛ yen? I kana da jamana in na. Ko Mali bɛ jugu bolo, Mali tɛ jugu bolo, anw yɛrɛ de b'an, an yɛrɛ de b'an yɛrɛ bolo. Ben le cerveau, i ka foli bɛ a yɛrɛ wolo. Ben le cerveau. Maa bɛ wolo ka kɛ halala ye, mais ka halala wale kɛ, bɔ i kɛwale de la. Ni ne ye Ben le cerveau ye dɔrɔn, hakili bɛ jigin Che Guevara ninnu de la. A m'a to ka nɛmu. Sidiki Major, n ka jeli faama, n b'i fo. Aw ye jama min labɔ o don na, hali parti politigiw bɛ yan bi, u tɛ se ka nin jama labɔ, parce que u dalen b'aw la. Maaw dalen bɛ Asimi na, maaw dalen bɛ Asimi n'a ka mɔgɔw la. Asimi kana maa si lamɛn. Maa maa ye sonyɛli kɛ, a bɛɛ minɛ, i k'a bɛɛ don wo la, a zon n'a zonden, a bɛɛ ladon, an ma yafa. Président, ne t'a dɔn maa bɛ k'i yɛrɛ ma cogo min, i bɛ se ka jamana nafolo dun faden to. Président, ne y'a fɔ ye ko ɲinan san bɛ diya o. E ma Bube ye kaso kɔnɔ wa? Kamara taara fara a kan. A ma ban o. Fɛn fɛn ye jamana nafolo dun, a bɛɛ bɛ taa wulu la. Ka jamana nafolo dun ka tila k'a f'i ma ko sama sen kan ba, sama bolo b'an kan. Hali ni ye nin ye, i b'a dɔn ko nin ye nkalon ye. Aw ye maliyɛnw ye, anw tɛ maliyɛn ye quoi. Modibo nana, a tɛmɛna ye, a y'i ban faden to la. Ma sɔn ka jamana nafolo dun. Mais bi a tɛ kan ka dun, a bɛ kan ka kunu. An balima handicapé maaw, a y'aw hakili t'u la. Handicapé tɛ tere ye dɛ, Ala de b'a di. Asimi, miyanka kɛ, taa n'a ye. Ne y'a fɔ n ko ɲinan bɛ diya kojugu. A ko maa maa ye dɔrɔmɛ dun ka sans état d'âme, a bɛɛ bɛ taa kaso la. Bon, an bɛ min mɛn na. Danni de pari kuma in koloma, ne b'a fɛ k'a dɔn quoi. Komi n dɔgɔnin man di b'a fɔ cogo min, Bubakari Beyitawo, la fierté nationale. U y'a minɛ haute cour la o. o zonzanni de y'a minɛ o, balatigi de y'a minɛ o, kasokɛ de y'a minɛ o, kuma in tɛ yen o, a minɛna a ɲɛna, kuma in tɛ yen, a y'a dun wa a m'a dun, kuma in bɛ yen. 1232 milliards, a ɲagamina wa a ma ɲagami, kuma bɛ yen. Sinon u y'a minɛ tan o, nin man kan k'a minɛ o. Ɛ aw bɛ deli ka dédouane mɔgɔw minɛ o. Ɔ minnu ye fini saba don, caman dalen bɛ kasobonba la o. Ou bien dɔ wolocogo ɲɛna ni dɔ wolocogo ye, ou bien dɔ ka fisa ni dɔ ye. Ah, président nin ye kabako de ye quoi, manamanakan dama dama. A minɛ cogo man ɲi, a ye o cogo dɛ. Mais nin ye cour de la justice de don, an b'an ka wari t'u bolo wa? Haute cour de la justice tɛ yen, sisan an b'an ka wari de t'u bolo. Procureur in tɔgɔ yɛrɛ fɔlɔ. Timbo. Dɔnkɔrɔw bɛ se ko la. A Bozo, Timbo, Bozo bɛ se ko la. Kana maa si lamɛn, taa n'i ka baara ye. Taa n'i ka baara ye. Maliyɛnw ɲɛɲinina de, an sɛgɛnna. U y'an bisi f'an ye sɔrɔ kɛ sɔrɔ. Mamadu Fofana, n'ale taara zamɛ dun na, a bɛ dumuni zamɛ dun fo sɔlɔlɔ b'a minɛ. Jamana in ka di dɛ président. Faama jugu de ye jamana in halali. O don an jiginna Sogɛli kan, u y'a bɔ réseau kan. Ee Bula kɛra non ne tɛ Sogɛli la. Hasimi bɛ yɔrɔ o yɔrɔ anw bɛ yen. Donc tant que Hasimi ma Sogɛli bila, an ni Sogɛli bɛ ɲɔgɔn bolo. N y'a critiqué de pour a ka taa ni baara, mais ni tile fila in na, n ɲɛ b'a la baara bɛ kan ka kɛ. 700 000 000 o taara ka di artisanat ni culture ma. A taara Nations Unies na ka taa tɔ ɲɛfɔ. Donc ko baara tacogo ka ɲi. Sogɛli Mayiga k'a ka taa n'a ye. N'a ma taa n'a ye, n bɛ tila ka na tugun k'a fɔ k'a ka taa ka bɔ yen. O tɛ n da jeni, mais bi baara tacogo ka ɲi. Ɲare i b'a fɔ Tunkara ni Asimi ye ko maa kɔnɔ bɛ gan nka Ala b'i bɔ wo la. Amadu Mayiga a y'a lase Asimi ma. N balana n'a ɲɛ ma, n'i ma bala i dɛsɛra. Ee sori kasokɛ cɛ n'a ɲɛ ma dɛ, n'i ma dɛsɛ kɔni i balannen don. Jamana tun balana, yɛrɛwoloden bɛ kan ka jamana in nabɔ. A kana maa si lamɛn, taa n'i ka baara ye. Maliyɛnw b'i kɔ, maliyɛnw b'i kɔ dɛ, Asimi taa n'a ye. Nka n'i bɔra maliyɛnw jigi kɔrɔ, a bɛ gɛlɛya i ma dɛ. N'i bɔra an jigi kɔrɔ, o bɛ gɛlɛya i ma dɛ. Ala yɛrɛ t'o to i la. A ka kuma man di. L'homme tranquille. I bɛ Pékin lamɛn, ayi non Pékin tɛ, min ye hommage da armée la, i y'a tɔgɔ fɔ i b'o lamɛn. An y'a kala bi o. N b'a dɔn ko fɛn fulo wa fulo de. I bɛ tila k'o k'a la. Président, i jɔ fɔlɔ. I m'a ye ko Gandigaw dɛsɛra pharmacie kɔnɔ, a bɛɛ kɔnɔ bolilen don. Musala a bɛ gɛlɛya min na dɛ. A zon n'a zonden bɛɛ u k'a bɛɛ minɛ. Maa o maa ye sonyɛli kɛ u k'a bɛɛ minɛ. Touré, Idrissa Touré n b'i fo komi 4 procureur. Maa tɔgɔ b'i kɔ. Amadu Mayiga maa tɔgɔ b'i kɔ. Mais n'i ye tile ganna ye, Asimi yɛrɛ de don a n'a ka mɔgɔw, parce que u ma sɔn ka coup d'état in assumer. CEDEAO tɔnkolon in bolila ka taa Guinée, Ben le cerveau. A Doumbouya, Alassane Ouattara ani Ado, Ghana président. An nana CEDEAO y'an ci. K'aw ka kalo 6 kɛ k'aw tɛ Guinée koyi, Guinéenw de b'a fɔ an ye an ka min kɛ. A ye Alpha Condé bila, an t'a bila, an b'a bila n'an sago, a tɛ bɔ Guinée, an b'a so de d'a ma, a bɛ to yen. K'aw ka wari fɛn fɛn bɛ yen ko ee nin wari b'an bolo, a y'a bɛɛ ta. E k'aw tɛ bɔ, an bɛ bɔ mun na, n'an nana kɛlɛ de la Guinée, an bɛ Guinée déstabiliser, an tɛ voyager. U donn'u ka avion kɔnɔ ka taa Doumbouya kɛ de ye. Asimi nalen a tun man ka coup d'état assumer de. N'i y'a mɛn u b'a fɔ haute cour yɛrɛ, parce que institution bɛɛ ma ci. N'a tun cira nin tɛ fɔ. Buba Fane, n b'i fo ka tila k'i fo. N denkɛ de y'i yɛrɛ nka i ye maa ɲɛnama ye. I n'i ka ko bɛɛ i m'a lase ne ma. Hali tuma dɔ n b'i taquiner mais i ma sɔn. An b'i fo o la. I nana ni nin joueur belebele ninnu ye, o la ka taa 1 million ta ka taa di. Gabriel Touré a parti ni kuntan ninnu parti ni kuntan ninnu est ce que u bɛ kan ka taa dɔ di sɔrɔdasi ninnu denw sa n bɛ Dawuda Jara fo Rarus n terikɛ dɔ y'i sara n na fo fana k'a bɛ taa mercredi san 2 i bɛ taa i muso tɛ yen den tɛ yen marifa de b'i bolo dɔrɔn n'a fɔ kalaw b'a kɛ baarakɛ tanbali ninnu bɛna k'an tɔɔrɔ kuma mugu dama dama la Hasimi taa ni fanga i ka jamana redresser komi Rawlings y'a kɛ cogo o la minnu b'a fɔ an ka taa sisan n'an taara coup d'état wɛrɛ bɛ kɛ o walahi ni jamana in ma stabiliser ni jamana mɛ n'u Togo y'a fɔ yɛrɛ wolo n'u Togo i bɛ se ka taa dɔnkɛnɛ dugu la bi k'a fɔ k'olu ka élection kɛ yan i bɛ se ka taa nɔnɔ yanfan ninnu na bi k'u ka kɛ wa parce que olu tɛ élection dɔn u b'a fɛ ka balo yɛrɛ de u tɛ se o sɛnɛ tɛ kɛ dumuni tɛ yen cɛkɔrɔba kumana o don na a k'u bɛ sari tobi cogo min kɔgɔ tɛ k'a la sukaro u b'a min pour u kana sa o wagati kelen na aw tɛ jɔrɔ olu la aw bɛ bolila de ko élection élection e ma ko in faamu wa u ye wari min suɲɛ u b'a fɛ ka n'an mara n'o de ye tugun Hasimu kegunyara o Hasimu taa n'a ye Mali bɛɛ b'i kɔ bi ka tant que bɛɛ de sɛbɛn danni de parti jɛnɛ sogodugu ninnu a n'a tɔw sori kasokɛ ninnu makibaw tant que olu bɛ yen aw kana siran foyi ɲɛ foyi t'aw la foyi t'aw la i bɛ taa sira min fɛ Asimi walahi foyi t'i la taa parce que i bɛ k'an ka fantanw de ɲɛji cɛ ah Musa Tana ne ba madame Bajili Ina Tal ni tu es million ni tu es 10 millions de tu es condamné à mort par la Cour de sécurité de l'État Musa Tana bi milliard bɛ d'u ka basi ni nɔnɔ d'a kan ka tila k'a fɔ k'a a bɛ cogo di o jamana halakilen don walahi a jamana halakilen hakɛ de kelen bɛ k'an kɛ den ye Irisiw ka na ne sɔnna mais u bɛ Gazner min ma dɔn Gazner ne ma sɔn o la parce que Gazner ma sɔn o la parce que Irisiw ka ministre des affaires étrangères a kumana ko Nations Unies ko Mali taara négocier mais u ma se olu ma donc ni mercenaires bɛ ne bɛ min fɛ u ka taa gouvernement yɛrɛ nɔfɛ Irisi gouvernement yɛrɛ Poutine k'a fɔ a ye a ka armée d'a ma ko na makana o de ko ɲuman yɛrɛ yɛrɛ ye o de ko ɲuman yɛrɛ yɛrɛ u ka taa fɔ Poutine hali n'u bɛ Ben le cerveau ni Sidiki bila ka taa k'an dɛsɛra k'a ka n'an bɔ bolo la sinon minnu b'a fɔ k'u taara Syrie libéré rébellion ma taa Syrie libéré dɛ gouvernement russe de ye Syrie libéré k'u ka avion lawuli ka bombardement kɛ ka guerre ban yen ou bien an ka taa Paul Kagame nɔfɛ a fana ka na an ka jamana libéré i m'a ye a ye min kɛ Mozambique o don na a tun bɛ sɔrɔdasi militaire de la ne ko ne b'a fɛ k'i ɲininka ko kabako Zumana Sako bɛ min a bɛ yan Ɲamina Danbele k'a kɛ kunun a tɔgɔ bɛ kan ka fɔ san 1000 a bɛ fɔ zéro national maliyɛnw ko k'u mago t'a la Modibo Sidibe min sɛbɛn 1000 ni kɔ dɔrɔmɛ t'a bolo a ma wari ɲini a ye hɔrɔnya ni danbe o Modibo bɛ yan capitaine de Mali Kulubali bɛ min a bɛ yan Ablaye Idrissa Mayiga bɛ min a bɛ yan ale de ye wari tɔ to valise kɔnɔ ka taa di IBK ma ko nin de tora i ka wari a bɛ yan est ce que an bɛ mɔgɔ ɲini na ayi an bɛ ɲɛtɔya wari ɲini de la an bɛ kan Sunjata cɛ n'a muso bɛɛ lajɛlen n b'a dɔn sisan u bɛ bɛlɔti ni teni ni fɛnw na ye jamana ye walahi n'u ma n'u kɔ don ne bɛ min fɔ Asimi yanni i ka bɔ yan i ka sɔrɔdasiw ka wari kɛ 100 000 tenitigi bɛɛ tenitigi bɛɛ a bɛɛ kɛ 100 000 minnu bɛ duguma an bɛ jɛn n'a ye Sogɛli b'i sɔn koyi i ma ka digi a lamɛn kunun wa n'i y'a lamɛn dɔrɔn i bɛ sɔn a ko Mali ma taa wari ɲini mais u ye dɔɔni dɔɔni dɔn fɛnw na 101 milliards k'o de dira sira bɛ na dilan miliyari 25 miliyari 70 bɛ di sɔrɔdasiw ma. Choguel ka baara tɛ ko ye, hasidiw de don, parce que Choguel bɛ yen. Sini u b'a fɔ aa Bubulayi de dɔw fɔ a ye, awɔ Bubulayi mɔmi de don. Awɔ, anw ni min y'a kɛ don min an b'o ka ɲuman fɔ, n'a ma kɛ an b'a fɔ k'a ma kɛ, an tɛ mɔgɔ ka tasa daminɛ. I tɛ dɔrɔmɛ d'a ma, kabini Choguel nana ne ma s'a ka yɔrɔ la. Mais nin wagati la ɲɛ b'a la a bɛ kan ka ko ɲumanw kɛ. Choguel ka bɔ yen jɔn ka na? Awɔ, Asimi n'i ye Choguel bila i b'a fɔ ni tun y'a dɔn. Alpha y'o de kɛ IBK la, kabini a ye IBK bila dugu ɲagamina a bolo yɛrɛ. Kana Choguel bila dɛ. N'a ye baara kɛ a continue, n'a ma baara kɛ a ta ka bɔ yen, mɔgɔ wɛrɛ bɛ na. Mais pour le moment a bɛ kan k'i ka baara kɛ. Nin wagati la n ye min ye Choguel bɛ kan ka kɛ tiɲɛ tiɲɛ la a kan ka fo. N y'a ka débat bɛɛ lajɛ fo k'a ban. Kunun u ye bamanankan in k'a la. Walahi a bɛ jamana in filɛ dɛ. Anw kekuyara sa koyi. Hali Gandhi malien ninnu ni yɛrɛwolo min bɛ Faransi, l'homme fort, Sunjata, Damɔnzɔn, Amadu Tall, i b'a dɔn Dani de Paris, Dani belebeleba El Hadji, Waraba Dani. An ye ko in faamu koyi. U b'a fɛ ka Choguel nɛgɛ banna de, sabu an fana naloma ninnu b'u ka affaire kɛ. Choguel bɛ taa u bɛ tila k'u wele u bɛ don a la. An ye ko in faamu. Aw de y'a fɔ yan denni nana ko l'organe unique. Sisan a fɔra k'o ka kɛ. Aw ko tugun k'o ma ɲi k'o t'a dɔn. Bon nin transition ye président dɔ bɛ fara a kan. Awɔ dɔ bɛ fara a kan. Hali n'a kɛra kalo 2 ye, dɔ kalo 3 dɔ bɛ fara a kan. ATT tun ye kalo 9 de fɔ, n ko 4 5 farala kan ka kɛ 14 mois. Ɔ ni baara ma ban kɔni an tɛ baara kobali ta k'a d'aw ma dɛ. Président ni balima b'a la i kana fɛn kɛ, a bɛɛ bɛ taa kaso la, a bɛɛ bɛ taa. Ala de nana ni hakɛ bɛɛ ye sisan k'a ta k'a di Asimi ma, Asimi bɛ kan ka taa n'a ye. Ɲare n ka foli fɔ Tunkara ye. A sigi ni sisan ji bondo 50 a y'o de kɛ. An y'ale ka wari ta yɔrɔ ye. Hali Choguel n jiginna kan k'a ma dɔ b'a ka wari la, k'a ye dɔ bɔ a la. Ko awɔ k'ale t'o fɔ de. Ko parce que Asimi y'a kɛ n'a nana fɔ u b'a fɔ a b'i comparer Asimi ma. K'a ye caman b'a ka wari la. Donc u ye wari min minɛ o de bɛnna 101 milliards. Sira bɛɛ bɛna tila Bamakɔ yan k'o bɛ bɛn 25 milliards. Ka ekɔliso jɔ 5 milliards. A tɔ k'a bɛ kɛ armes la k'a di sɔrɔdasiw ma. An ye nin dɔrɔn de fɔ. Sinon fɛn bɛɛ bɛ fɔ a ye taa i mako la. Président n'i ye juguni minɛ k'a da ka kolon d'a kan ka birikiden d'a kan yanni dugu ka jɛ i b'a sɔrɔ juguni t'a la. O fura tɛ maa bolo. Tubabuw b'a wele ko portopique. N'i ye juguni minɛ a da i ka kolon d'a kan ka kabakurun d'a kan walahi dugu mana jɛ a bɛ taa. A tɛ dingɛ sen i b'a ta a bɛ taa. Ala y'o d'a ma. N'i ye wɔlɔ minɛ ka n'a bila sulu kɔnɔ, n'i y'a bila sulu kɔnɔ sɔgɔma i bɛ n'a sɔrɔ a y'a yɛrɛ faga. A bɛ mɔnɛ ko mun na ale minɛna. Journaliste sɛgɛnnen don, an b'an dɔgɔnin Kasim fo, ka Tarawele Kelidu Kasim. Ko n ye bonya ye, n bɛ ka n bɛ n ka foli kɛ ko Ala barika barika. Kasim belebeleba, Kasim mɔnna an tɛgɛ kɔnɔ n'a kɔrɔkɛ ni Tunkare bɛ si, n dɔgɔnin k'a fo ka wale ɲuman dɔn. O don na discours bɛnnen Asimi ɲangakɛ i y'a ka discours mɛn miniti 15. Ni buwa de bɛ yen a bɛ ɛri kelen kɛ kuma la k'a sɔrɔ kisɛ tɛ jaba la. An b'u fo k'u wale ɲuman dɔn k'u ka taa n'a ye. Mais u k'u hakili to ekɔli an den ninnu recalé ninnu na dɛ, les polices bɛɛ bɛ kan ka ta hali bi olu ma ta. A fɔra Asimi sɔnna, Choguel yɛrɛ y'a accord di mais a balannen bɛ yɔrɔ jumɛn? A balannen bɛ min? An b'a fɛ k'o dɔn. O de la u k'u bɛ bɔ bi 14 heures ka assemblée kɛ pour mɔgɔw k'a f'u ye k'u bɛ yan. A ye sabali dɛ, hakɛ man ɲi dɛ, hakɛ bɛ fanga bin de k'a ɲɔgɔn ɲɔgɔn. Walahi fantanden minnu bɛ yen n'u bɛ kasi la don o don a y'u ta k'u don a la, minnu man kɛnɛ a y'olu bɔ a la. Président Mali coup d'état bɛɛ bɔra Kati de fo kelen. Musa Tarawele Kati. Comment dire, ATT ka coup d'état o bɔra Kampala la. IBK Kati. Sanogo Kati. ATT. Nka a y'a kɔlɔsi Katikaw la, u tɛ sɔn dɛ. Tɛ sɔn dɛ, n'an ko piyaka piyaka, n'u ko piyaka piyaka, hali dɔ wɛrɛ bɛ kɛ. A ka jamana asɛni, a ka jamana bila sen ɲuman kan ka sɔrɔ k'a di k'i kɔ don a la. Ale de ye tile k'an na o, sinon n'a tun ko coup d'État don, sisan b'a sɔrɔ kuma dabila la o. Jamana cila ninnu peresilen don k'u bɛ na. An bɛ Imamu Mahamudu Diko fo, kunun tun b'a fɛ yen. An ye miniti 30 40 kɛ kuma la. An kumana. N t'o fɔ arajo la. An kumana kɔ. Araja la an ye min fɔ n t'o fɔ. An bɛ Diko fo. Fɛn fɛn tun bɛ kan ka dɔ fɔ Imamu Mahamudu Diko ye, k'a y'u tɛrɛ ye. Ko bi k'u b'a kɔnɔ ko yala u b'a ka da yɔrɔ dɔn bi yan. Fɛn fɛn tun b'a dugu kuma la yan, a n'a kalo kalo kan na, ko bi u bɛ kan k'u ka 1 500 000 ta, bi u bɛ se Diko fɛ yen. Sɔrɔdasi minnu nana n'u ye fanga ta, sokɛli minnu nana n'u b'a la bi, yala u bɛ se Diko fɛ yen bi yan. Minnu tun bɛ kule la, a y'an tɛrɛyi, a y'an janfa, a bɛ tan, a donna tan, ko bi k'u bɛ kan k'u ka wari ta k'u di yala k'u bɛ mɛnɛ komi buteli kɔfɛla, yala u taara dɔ di Diko ma. Diko bɛ misiri kɔnɔ, o tɛ alimami bɛɛ tɛ don misiri kɔnɔ dɛ, awɔ, alimami bɛɛ tɛ don misiri kɔnɔ, o tɛ. Jara yɛrɛ bɛ minisiriya la, n dɔgɔnin Jara. Jamana in walayi ni dɔ bɛ bɔ train de vie la, ne bɛ min fɔ Asimi ye, Thomas Sankara ye min kɛ, a ka mobili V8 ninnu bɛɛ minɛ k'a bɛɛ feere, ka R5 san ka d'a minisiriw ma. Hali Faransi minisiriw tɛ don V8 kɔnɔ, walayi. Hali Amérique président tɛ don V8, a minisiriw tɛ don V8 kɔnɔ. Anw ta de bɛ na, fantanden mana don fɛn na, o bɛ bɔ a la dɛ. Ha? V8 dama kɔngɔ bɛ ɲini ka maaw fa. Maaw tɛ to du, u tɛ na dun. Aw de bɛ munumunu na aw yɛrɛ ma dɔrɔn komi kɔtɛ. Vous savez, ça ira, hein, le Mali. Non, le Mali, ça est dans les bonnes mains maintenant. Nka aw ye kalon b'aw la. Zumana Sako nana a ma dɔrɔn min ɲini jamana in na, a tɔgɔ bɛ kan ka bɔ ale de. An kekuyara sa o. Ni bɛɛ ni y'an wele fasojɔ la, an bɛ bɔ. Amadu Mayigaw mana wele, an bɛ bɔ. Sidiki Kuyate Major n'u y'an wele, an bɛ bɔ. Mais tɔw wa, n'u y'an wele, ne tɛ taa si. Sibiri ka ja tori tori k'u kala ye, ne tɛ bɔ tugun. Parce que an y'a dɔn ko Mali ko tɛ pɔsi da ko de. Sogo yɛlɛla, fɛn bɛɛ yɛlɛla, aw bɛ aw bɛ kan k'a diya ta, aw tɛ fɛn fɔ la. Donc vous êtes complice. An b'aw fo ka waleɲuman dɔn. Sisan min bɛ yen, i b'o bila ka na. Sɔrɔdasiw fasa. Sige. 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 Ee kana kɛ ko ye. Ee kana kɛ ko ye. Ee kana kɛ ko ye. Fati n'a jɔ a jɔ a jɔ Fati. I ye n ka armée Mali fasa k'a la. Ni n bɔra n bɛ fɛn dɔ d'i ma. Yɛrɛwolodenw ni fasodenw filɛ. I da i muso kɛrɛfɛ ka jɛgɛ dun. Ni kɔnɔ fara i bɛ taa ɲɛgɛn na. Walidenw de bɛ tile kɔrɔ yen. U bɛ nɛnɛ na, sa b'u kin. U tɛ dumuni ɲuman dun, pour Mali ka sauver. Ni fɛn ma k'olu ye, a bɛ k'e ye yan. E baara gɛntanbali den. Ah, président, ne ka bon hakili ma. Fatima bila daminɛ la, i ka armée Mali fasa k'a la. I bɛ pɛkɛ n'a bɛ pɛkɛ pɛkɛ pɛkɛ. Ee kana kɛ dɛ. Ee kana kɛ dɛ. Ee armée pɛkɛ. Danni de Paris, an kana ninnu bila dɛ, Asimi n'a ka mɔgɔ, n'an y'u bila u bɛ n'an yɛrɛ ɲɛnama dun yan. Nasira, an kana maa si lamɛn. Kɔrɔbɔbali tɛ kɔrɔbɔ, kɔrɔbɔbali tɛ kɔrɔbɔ, Danni de Paris. Kana kɛ Mali la koyi, kana kɛ armée la. Armée Mali a ye wuli k'aw bolo wuli kɛnɛ sanfɛ. Yɛrɛwolodenw, halaladenw, a ye wuli k'aw bolo lawuli. Aw ka commandant en chef, le maréchal Bouboula Mangalou. A tɛ kɔrɔbɔ, armée Mali tɛ kɔrɔbɔ. A tɛ kɔrɔbɔ, armée Mali tɛ kɔrɔbɔ. Sige, a tɛ kɔrɔbɔ, Armée Mali tɛ kɔrɔbɔ. Voilà, i bɛ Pékin tugu a la. Eh, Assimi o cigarette gira so. Eh, Assimi, Ala ka barika don i la koyi. Lala cɛ. Faso kunmabɔden Assimi Goïta i n'i ka cɛdenw. An tɛ sɔn président dangaden si kana tugun k'i b'i sago kɛ jamana ye. An tɛ sɔn abada dangaden si kana k'i bɛ jamana nafolo dun k'e ye halala ye. An tɛ sɔn tugun maa si ka kala sɛnɛ k'a fɔ k'i bɛ dɔ fɔ armée malienne ye ou bien k'i bɛ dɔ fɔ Mali tenitigiw ye. An b'an sɔnni ta k'an kari la. Parce que ni armée Mali tɛ yen, e tɛ yen, i fa tɛ yen, i ba tɛ yen. Donc an bɛ armée malienne de don bi k'o ye jigi ye. Ni armée malienne tɛ bi sisan b'a sɔrɔ Kufa ni Yage tun bɛ Bamakɔ yan. N'i donna camp kɔnɔ tigadɛgɛ dabilenni ɲinibere an ka don kalo sabanin na o wari de bɛ na a bɛ fara sɔrɔdasiw ka wari jasilen kan pour ka mɔgɔw balo. O wagati kelen na maaw bɛ miliyɔn saba saba ta la yɔrɔw la miliyɔn 4. N'a fɔra aw ka kɛlɛ kɛ an tɛ taa. Ɔ minnu bɛ taa walimuso dɔw den t'olu ye wa? Minnu bɛ taa olu tɛ maliyɛn ye wa? Baarakɛntanbali dama dama kelen bɛ ka jamana fa kalo kalo kan na. Assimi taa n'a ye. Maréchal Bugula ko tɛ taa n'a ye. Sɔrɔdasiw a ye taa n'a ye. Danni sisan banni dabilala réseau kan sisan. N'i m'a dabila ture b'i minɛ k'i don wo kɔnɔ. N bɛ n dɔgɔnin fo Ɲang. Fari de ma diya n na Ɲang n bɛ taa fo kasobonba kɔnɔ ni Ala sɔnna. Kasobonba mɔgɔ an b'a fɔ Ɲang ye ko n b'a fo ka waleɲuman dɔn. A n'a ka kow bɛɛ a ma deli k'an bila fila la. A bɛ n bonya hali n'a ye a bɛ mobili jɔ k'an fo. N b'a fo ka barika kaso ye cɛya dɔ ye o. N'i nana dunan kɔnɔ so 3 bɛ yen Ala de b'i kisi kelen ma. Siso, kaburuso, kaso. Armée Mali, bonsoir à vous. Eh, Pékin, i bɛ n fa bi dɛ. Sisan an b'a datugu ni ye min kala fulo. Armée hommage à l'armée malienne. Nɛgɛ karafe juru tun bɛ Fatim Lassar bolo. Ni tun ye n bila bɔlɔlɔ kan sori Kasokɛ PK. Club des amis président ba don Bugula ka club. Kuma tun bɛ min bolo le maréchal, le commandant en chef des forces armées du Mali ne don. Le maréchal et le général de Dicko, c'est moi. L'homme secret de Dicko, c'est moi. Le haut commandement militaire de Dicko, c'est moi. Un des cerveaux ani Kouyaté Mali b'aw bolo. A ye taa n'a ye. Président Kassim Nimaga min fo commerçant import export. Dakawuli Teri Ladi Keita. Ma Sangare n kɔrɔkɛ Amadou Kone. Janvier Siama. An bɛ Jakite fo. Jakite ɲinan san bɛ diya dɛ. An bɛ Mali Gana bɛɛ fo. Gana maa dun b'i fo CDR. An b'a fɔ sa ko k'an bɛn dimanche wɛrɛ hakɛto bɛ nin kan. Salala Mahamadu.